kan wɔɔrɔ kɛ dugu jɛra a bolila ka taa sogo kan wɔɔrɔ in lakali Seydina Ali ye a ko a sogo kan fɔlɔ ale sogora jumadonya fɛ a donna misiri kɔnɔ a y'a sɔrɔ alimami ka minibaro sanfɛ boli sigilen don alimami nɔ na boli b'a la ka kutuba kala mɔgɔw ye nka tasuma b'a la ka bɔ boli da fɛ boli u bɛ fɛn min sɔn n'u k'a ma ko do danfɛn si tɔɲɔnen tɛ diɲɛ na ka boli sɔnna kɔ jate kelen dɔrɔn mɔgɔ i mana boli sɔn cogo o cogo hali ni boli kumana n'i ye n'i fatura i ti maa si ye boli sɔnna kaburu la fo an nana dugawu ɲini kabini ye maa kan ka tigɛ a la o kɔ tɛmɛnen kɔ n'i ye nɛgɛso san i bɛ yɛlɛ nɛgɛso kan n'i ye moto san i bɛ yɛlɛ moto kan n'i ye mobili san i bɛ don mobili kɔnɔ hali fali wotoro n'i y'a san i bɛ don a kɔnɔ nka n'i ko i bɛ boli mara e de bɛ boli ka yɛlɛ o boli o de bɛ alimami ka minibaro sanfɛ o de b'a la ka kutuba kala mɔgɔw ye mɛ tasuma b'a la ka bɔ boli in da fɛ a b'a la ka sogo in yɛlɛkali Seydina Ali ye Seydina Ali ko ɲaami a ko a tilara k'a ye sogo na tuguni fanijɛ dɔ bɛ denmisɛnninw bolo mɔgɔ si sigilen tɛ fanijɛ kan bɛɛ kɛlen don ka fanijɛ kun minɛ ka yaala n'a ye mɛ mɔgɔw de kan ka sigi fani in kan nka maa ma sigi a kan fanijɛ in bi bɛɛ lajɛlen bolo mɔgɔw b'a la ka yaala n'a ye bɛɛ kɛlen don k'a minɛ bolonugun na a bɛ denmisɛnninw bolo nka maa ma sigi a kan ko a filanan a sabanan k'a y'a ye misi tulolenw de bɛ yaala o bɛ fasalenw don misi tulolen o de bɛ fasalen don a ko a naaninan ko a y'a ye ko banabaatɔw de bɛ yaala ka taa fɔ kɛnɛbaatɔw ye ko ala ka lafiya d'aw ma mɔgɔ min ka kɛnɛ o de kan ka taa fɔ banabaatɔ ye ala k'i lafiya nka ayi Jaabiru ka sogo la a y'a ye de ko banabaatɔw de bɛ yaala la ka taa dugawu don kɛnɛbaatɔw ye a ko a duurunan jardin dɔ bɛ yen jardin in kɔnɔna jalen don mɛ a kɔkana ɲigilen don jardin sɔnna mago de bi ale ka jardin kɔnɔna ka ɲigi teri jardin kɔnɔfɛnw ka ɲa mɛ ni jardin in ma kɛ ten a y'a ye jardin kɔkana de ɲigilen don mɛ jardin kɔnɔna jalen don f'a bɛ pɛrɛn-pɛrɛn a ko a wɔɔrɔnan ko a ye kɔnɔnin dɔ ye denmisɛnninw bolo ko kɔnɔnin in panna ka wuli a ko kɔnɔnin panna yɔrɔ min na Seydina Ali galola ka wuli a ko Alahu Akibaru a ko wa Jaabiru n galila ala la ala min ye diinɛ di a ma o kɔnɔnin min panna k'a ti segin bilen a ko nka i ka nin sogo ko a bɛ kuma diɲɛlaba silamɛw de kan a ko e nin ne ko an b'a ɲini ala fɛ nin waati ko ala kana k'an ɲɛna a ko nin waati la fɛn dɔ bɛ fulaw bolo u b'a fɔ a ma ko bɔlen fulaw tun bɛ nɔnɔ k'a la fɔlɔ a daburu ka jan u bɛ to k'a dayɛlɛ ka nɔnɔ min n'a ye a ko nin waati silamɛ i ye sogonkan min kɛ nin k'a waati silamɛ ko a bɛ komi n'i ye bɔlen sigi tɔmɔnɔ du la o tumana tɔmɔnɔden hakɛ min bɛ bi bɔlen kɔnɔ ko a waati mɔgɔ kisibagaw bɛ kɛ ten an b'o waati de la nin ye hali ni sogo ninnu ma kɔrɔfɔ e ni ne an y'a dɔn an bɛ yɔrɔ min o kɔrɔ ye di anw bɔra kɔrɔnakalan dɔ la yɔrɔ tɔgɔ fɔ ma ye cɛkɔrɔba denkɛ 9 de b'a bolo denkɛ 9 mɔgɔw bɛ kɔrɔnakalan na den ninnu bi baro la o bɛ yɛlɛ cogo min na o b'u tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ ci cɛkɔrɔba dimina a ko a denw ma yali aw ti kuranna bonya wa yali a ti kuranna bonya kuranna b'a la ka kala de munna a ti kuranna bonya munna a ti kuma bila denw ko a ma ko bɔn a ko ne tun ye kuranna bonya aw kun b'a bonya denkɛ cɛ 9 maa si kelen t'a la i ye min don kuranna kala la n'a y'a sɔrɔ e tun ye kuranna bonya i tagara walimɔgɔ minnu ta kana don du kɔnɔ k'u ka kuranna kala
ne kunya boye an de kumba kala amati ma nyini ma me kom e ya do ya o de ko so dinga che ko nondo imam ma shi soro ka do dine kala na o kuma na ni e kunya boye an kumba boye ni naje ka jabiru ka subo naje ibi lafiya salama wa ba jando fen sabala aba jando fen sabala mikele fiye alaka kilo klanje ni desera ka alaka kilo klanje ta ibi shetana ka kilo kemeta ka dai kola ibi yala na alaka kilo klanje ni desero koro shetana ka kilo kemen ibo dai kola ata me kola ni malafiya lebe mashi malafiya jabiru ka subona sinna ali kwama akuye melek akoy di bolimi almamba ka minbaru sabe ni tasuma bala ka boafe ko o ti dore ye ko e jela ba karama hoy awde ala tanga ni wati na karama be min da nyonga fu bi nyon do ya ni korona ayaye netti upa tele u kono fabe karama de ba boada aka kalande o yorora ko ka karama wara toyi ko kafiri me o karama na jora ka bi seli ibta soro ala ye jela tike no ya be di ama seli fatia to kono yɔrɔ fila dɔrɔn iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni ko iyyaka a'budu wa iyyaka asta'inu ikasiri kenan ihdina siratal mustaqima ni ko ihdina siratal mustaqima ikasiri kenan o kuma fi ka ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu eni toni ni alman bi ma on yefe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu na kelemi budala ube ne yɛrɛ kelemi kaso hali ka sufɛ nafila dama hali b'a faga nafila min seli tɛri ka hɛrɛ sɔrɔ i b'a fɔ o de la iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in i kelen i ka so ala ma sɔn fiyewu i ka dugawu kɛ i yɛrɛ ye ko f'i ka muminu fara ka tila k'a fɔ ihdina siratal mustaqima ala an kana ka taa sira tigɛlen ma ne ani olu ani ninnu ni y'o lajɛ karamɔgɔ de b'a bɔ a da bi f'a karamɔgɔ ɲɔgɔn ko kafiri karamɔgɔ de b'a bɔ a da bi f'a karamɔgɔ ɲɔgɔn kɔfɛ seli f'a karamɔgɔ karamɔgɔ de b'a karamɔgɔ ɲɔgɔn lagosi karamɔgɔ de b'a karamɔgɔ ɲɔgɔn dɔgɔya karamɔgɔ de b'a ɲini a karamɔgɔ ɲɔgɔn ka lebu bi an bɛ se k'a fɔ dɔɔnin ka taa kira musa alayhi salam tumana min na ni cogo gɛlɛyara n'u ye ala wele ka dɛsɛ ala ma sɔn ka dina musa tun ka bɔ ala bolo kojugu mana jiko gɛlɛyara musa ma sɔn ka dina ala ma sɔn ka dina musa y'a dɛ a ye ala wele a ko tuma na e ka ji banna de wa walima e tulo t'a la de a ko musa ne ka ji ma ban a ko nka namima dɔ b'aw cɛla k'o to aw cɛla musa aw si kɛ ka ni ala wele n'aw jaabi u bɛɛ ti namima ye dɛ namima kelen dɔrɔn o de b'aw cɛla k'o to yen ne k'aw jaabi musa y'a kɔfilɛ a ko ala ko namima dɔ b'an cɛla ko k'o to yen k'a ti jaabi namima in sera k'a fɔ ala m'a yɛrɛ kɔnɔ a ko ala ni ne don tumana n bɔra a la pewu a y'o kɛ a yɛrɛ kɔnɔ de n bɔra a la pewu nin y'a bannen sani musa ka ala wele sa na musa y'a bɛɛ ka taa ala nɔfɛ e ni ne bɛ kuma da ni da la cogo la musa ni ala tun bɛ kuma ci a ko ala ma ko yanni ne bɛ se ka namima in dɔn i bɛ se k'a jira na wa n t'a fɔ mɔgɔ ye a bɛ kɛ gundo ye ani ɲɔgɔn cɛ n t'a yira maa la fiyewu ala ko musa man tɛ a tant que ni ala y'a sutara ka jogojugu to a la a tuubilen kɔni t'ale ko fiyewu musa i t'a dɔn
kira Musa fatura ka cɛ in kuma to ala aw ni ala cɛ n'o kɛra cɛ ɲɔgɔn lebu a tɔ bɛ bilen a ka di alimami dɔ ye ni alimami dɔ bilara ne fɛ o ka fili n'o yɛrɛ taara fɔ ne ye cɛ alimami kuma ne b'a filira ne y'o fɔ aw ye a ma kalan wa ti foyi dɔn jɔnni ti fɛn dɔn i karamɔgɔ ɲɔgɔn i kan ka biri fana biri mɔgɔ min na gɛlɛya o gɛlɛya bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ surtout Mali dɔnnibagaw bɛn tɛ yen hali du kɔnɔ mɔ fila bɛ yen n'o donna dutigi ka du kɔnɔ i ɲɛnama ɲɛna kana se ka fiyewu n'i fatɔra o bɛ mɛtiri da du la ni denw ko anw da ninnu da a banna n'a donna misiri kɔnɔ misiri bɛ ci n'a donna quartier la quartier bɛ ci n'a donna du kɔnɔ du bɛ ci n'a donna jamana kɔnɔ jamana bɛ ci bon anw da ni ninnu da o ta ko o faamu waleya kosɔn o de ye karamɔgɔw bila ka ɲɔgɔn lagosi mais karamɔgɔw ka nɛni ko bɛ yen bi an bɛ yɔrɔ min na bi karamɔgɔw ka nɛni ko bɛ yen bi u kan ka kuma bi f'u da ka fara mais u yɛrɛ dama cɛ diinɛ cɛbagaw n ka kuma daminɛ na n ko an bɛ farati dangan kan ladari b'a fɔ an ɲɛna ko kana Alahu Taala dimi lere dali ma fɔlɔ kana ala dimi fiyewu danfɛnw jeli kama an bɛ nin kɛ ala la hali ni ala dimina pour que misiri kɔnɔmɔgɔw ne ka ko diya u ye n'i y'a kɛ dɔrɔn i bɔra diinɛ kɔnɔ bon n'an taara ye bi jɛmɔgɔ u ye danfɛn dɔ jɛ ka ala dimi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tɛ bilen faamaw ka fandandɔɲɔ o tɛ bilen dutigiw ka tilebaliya o musow ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ bilen moriw ka dabalijugu kɛ o tɛ bilen an dilara an yɛrɛ dama tilara ɲɔgɔn na sa o tuma na an ye entraînement de kɛ ala yɛrɛ kɛlɛli de kama sa bɛɛ bolo kururi ka fɔ ala kama o kɔrɔ ye salon hifi ma kɛ o silamɛya jɔsen dɔ don a bɛ na ni fɛn bɛ ala dimi ni fɛn bɛ larosi lamaga ni fɛn bɛ ala dimi ka dugukolo kɔrɔ ka bɔ a tigiw kɔrɔ ala ka farida dɔ binnen don salon hiji binna ɲina hiji binna sani karamɔgɔw ka ɲɔgɔn nɛni o bolokuruba min jɔn bɛ ala la sani ala ka dimi k'an bɛɛ bɔ yen an kan ka fɔ an bɛ tulonkɛ la diinɛ na o e bɛ don misiri dɔw kɔnɔ seli kɔrɔ talen kɔfɛ alimami dɔw bɛ ɲini ka miniti 30 kɛ a ye wo datugu wo kana sitana kana don a ni ɲɔgɔn cɛ a ye wo datugu ni korona nana n'a jɔra mɛtiri kelen kelen sitana tɛ bilen dɛ a n'a denw bɛ jɔ a ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn f'an k'a lajɛ korona mun don ni ɲɔgɔnna kɛra min sira ta dɔ ye mɔgɔw degun dɔ ye mɔgɔw ka dumuni bɛɛ cɛ i ka ɲɔ ɲalen kɔfɛ dɔw bɛ na u ka faama ye mɔgɔw wele ko fo ka wari fara ɲɔgɔn kan de pour que ka tɔn kɛlɛ u ye min bɔ a don a bɛ se miliyari 100 ma pour que ka tɔn kɛlɛ dɔnnibaga fɛn dɔ bɛ yen o ko n'ale tun bɛ se ka kuma u ko a ka kuma a ko n'a y'a sɔrɔ aw kun ye nin miliyari yiri ka fara ɲɔgɔn kan fantan minnu bɛ luwanse la ka so dɔ ka t'u ma yatimɛden minnu bɛ yen ni cɛw fatura ka denw to baloko gɛlɛya b'u la misiri minnu bɛ yen n'olu ma laban yɔrɔ minnu bɛ yen ni dɔgɔtɔrɔso tɛ yen n'a kun ye nin miliyariw fara ɲɔgɔn kan k'a di ala ma ala tun b'a fɔ tɔ ma a ye taga maa min dabatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha danfɛn si tɛ ala bolo f'a ten duuru de bɛ ala bolo ala ka danfɛn bɛɛ la a bɛɛ ten duuru b'a bolo ni ala ko a ye nin kɛ o de bɛ kɛ
bina salo mais ni ye Abraha ta ka kuma lajɛ ale de y'a ta a san bɛnna Alakira bange sa ma n'a bɛ f'a ma ko Amadu Fe ale de ye alikaba dɔ jɔ a ka yɔrɔ la k'a fɔ mɔgɔw ye k'u ka Ala ka so to yen fo k'ale ka so hiji mɔgɔw ma sɔn a ye waatiw bila a ka so da la ni mɔgɔ min nana ka hiji la sanu ni wari bi d'o ma mɔgɔ dɔw ma sɔn a wulila ko a bɛ taa alikaba ci a don Alakira mɔkɛ Abdulmutalib a bɛ Maka ɲɛmɔgɔya la u ye Maka sɛw ni sagaw ni misiw fara ɲɔgɔn kan kira mɔkɛ bolila ka taa Maka fɛnw minɛ a ko uruddu ilayna al-aghnama fa inna lil-bayti rabbun yahmi a y'an ka danfɛnw sigi an ma a y'an ka misiw d'a ma a y'an ka sagaw d'a ma nka aw n'an bɛ so min cili la dɛ tigi dɔ b'a la o b'a kɔlɔsi anw cɛ n'i y'o histoire kelen lajɛ ani corona nana bon min na fo ka taa se silamɛya to se dɔ karili ma ani Abraha ta kiti a bɛɛ kelen n'i ye corona lajɛ Ala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko man dakhalahu kana amina ni bana b'i la mɔgɔw bɛ yan minnu taara hiji la banabaatɔ dɔw bɔra yan o donna avion kɔnɔ o denw ni musow ye dugawu kɛ ko Ala k'a to an fa ka se ka hiji kɛ a kɛnɛma o denw ɲɛ dara alikaba ka bana tunu na hiji bɛɛ bannen kɔfɛ bana tɛ se ka sigi mais bana bi maa min dɛsɛ hiji la o ka dɔgɔ dɛ o tuma an bɛ Ala ka kuma cɛtigiya man dakhalahu kana amina ni mɔgɔ min donna haramu kɔnɔna na k'i bɛ kisi hali ni min faga n'i donna haramu kɔnɔ k'i faga i b'i bɔ fɔlɔ de yɔrɔ 15 bi Maka o yɔrɔ 15 la n'i sera yen kana Ala wele dɛ ayi min b'i kɔnɔ Ala b'a fɔ i jɔra ya ka ban o yɔrɔ 15 an da tɛna s'a bɛɛ ma nka wolokuneliyamani b'a la u b'a fɔ yɔrɔ min na Rabbana atina fid dunya hasanatan n'i ye min fɔ Ala bɛ sɔn makamu Ibrahim fana o b'a la Safa daminɛ b'a la boli ɲɔgɔn bɛ kɛ yɔrɔ min na o b'a la Marwa fana b'a la o yɔrɔ 15 ɲɔgɔnna de bɛ Maka n'i ye min fɔ ye Ala bɛ sɔn bon n'o kɛra cɛ ye kan dar'o la ne ye Mali ye corona bɛ anw fɛ yan a fɔra ko n'i taara Maka yɔrɔ 15 bɛ yen ko n'i jɔra yen n'i ye min fɔ Ala ye k'o bɛ minɛ ne bɔra ka corona to n fɛ Mali la yan ni ne jɔra o yɔrɔ la ni ne ko Ala maliyɛnw kisi corona ma nin bɔra Senegali o jɔra o yɔrɔ la o ko Sénégalais kisi a tɔgɔ de corona ma nin bɔra Faransi o ko Faransikɛw kisi aw ni Ala cɛ corona bɛ ye ɲɛ na Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ma'u zamzam lima shuriba la ko ni ye zamzam ji min hami min ko hami bi nɔgɔya o tuma na ni corona bɛ mɔgɔ min na ou bien corona bɛ mɔgɔ min ka dugu la n'o ye zamzam ji seli a bɛna min waati min na a ko Ala nin ji in bonya kosɔn anw ka jamana kisi corona ma corona bɛ ye yan ni hiji dabilara ko corona don san'an ka ɲɔgɔn nɛni Ala belebele b'a la ka kɛlɛ a ka danfɛnw bolo i bɛ ɲɛnɛkini min sama ka bila ni Ala senkɔrɔ la i bɛ sa i bɛ dumuni min dun ni Ala senkɔrɔ la i bɛ sa i bɛ so min kɔnɔ ni Ala ko so ka bin kan a bɛ bin kan o tuma na Ala ka fɛn dɛmɛ na an kan ka kuma o de la wa ou bien an bɛ ɲɔgɔn nɛni de mana sen ali o de fɔ Jabiru ka suko na ko jɛlaba dɔnnibagaw bɛ min fɔ ko fitinɛ de don balaw de don karamɔgɔ dɔ de bɔ a ka dabila o Ala kɛra tile la a yɛrɛ kɛra Ala kɛra tile la ni ɲɔgɔnna kɛra hiji dabilara n bɛ fɛn saba fɔ aw ye a b'a hakili to i ka su mana gɛlɛya cogo cogo n'i b'i da jogo fila n'i ye tahiya kɛ ka salamu bila astaghfirullah siɲɛ 100 sɔli kɛ kira ka siɲɛ 100 la ilaha illallah kɛ siɲɛ 100 to nin kan ni saya y'i sɔrɔ k'i to a kan Ala b'i jira mɔgɔw la ko nin kun bɛ si ka baro kɛ ni Ala fɛ a ye kaburu ɲɛ a ko a sugunkan filanan
ko fanijɛ dɔ bi mɔgɔw bolo denmisɛnninw bolo ko mɔgɔ si ma sigi a kan Seydina Ali ko k'o tɛ dɔwɛrɛ ko o ye silamɛya de ye diɲɛ laban mana se silamɛya bi mɔgɔw bolo bɛɛ kɛn bɛ k'a minɛ bolonuguni kan nka mɔgɔ tɛ yen min sigilen don a kan aw t'a kan n'i ye mikoro di bolotigi dɔ ma o bɛ nɛni da wabiyaw kan kabi Ala y'a da n'i ye mikoro di wabiyaw ma o bɛ nɛni da bolotigiw fana kan kabi Ala y'o da jɔnni bɛ silamɛya kan jɔnni b'a kan jɔnni o tuma na an bɛ t'o ɲɔgɔn nɛni dɔ b'i ba dɔ su la ko parce que wabiya dɔ b'i ba dɔ su la ko parce que bolotigi ne bɛ misiri dɔ kɔnɔ dɔ nana ni saki belebele saki in b'a bolo wari min b'a kɔnɔ a bɛ se $40,000 ma dɔ de y'a d'a ma ka bɔ jamana jan na k'a kana di silamɛ dɔ ma ale y'a kanu komi anw ka alimamuw de ye sɛnɛbagatɔw ye ale ko tuma na mɔgɔ min n'a ka kan o ye alimami de a taara seli alimami kɔfɛ a y'a sɔrɔ seli kɛra k'a ban alimami bolo jigilen don salamu bilala a y'a ka wari don a kɔngɔ n'a bɔra bon anw bɛ to nin dogo la tan de wala yazaluna mukhtalifin i mana ban mɔgɔ la cogo o cogo i tɛ se ka baraji sɛbɛn a kunna jurumi sɛbɛn a kunna i mana kɛ mɔgɔ fɛ cogo o cogo i tɛ se ka baraji sɛbɛn a kunna anw bɛɛ bi anw kun fɛ ten lahara bi laban cogo di mana an bɛ ɲɔgɔn nɛni an bɛ ɲɔgɔn lagosi an bɛ tɔɔrɔ da ɲɔgɔn kan i bɛ taga tribunal la i tɛ taa bolisɔnɛ 2 sɔrɔ tribunal la i bɛ taa tribunal la i tɛ kerecɛn 2 sɔrɔ kɛlɛ la nka i bɛ taa anw yɛrɛ dama de sɔrɔ seli ɛri bi se f'a b'a tɔ a bɛ seli kɛ ɲɔgɔn kɔfɛ i bɛ dɔ bila ɲɛfɛ fɔlɔ mana ni seli banna a bɛ dɔ sɔrɔ ka taa zuye ma diinɛ an ye diinɛ kɛ tɔgɔ de tɔgɔ o de la silamɛya fɔli bi anw fɛ yan nka a jogo tɛ yan a forokiyajɛ a kɔlɔsijɛ a fugulajɛ a tape ɲuman o de b'anw fɛ yan nka silamɛya jogo tɛ yan silamɛya jogo bi tubabuw fɛ yen nka a fani tɛ yen n'i taara tubabu kɛ ka bitigi la n'a ye sukaro karitɔn d'e ma n'a ko 12 don kana dafara de 12 don k'anw ka alimamiw ka malofeere yɔrɔ la n'u ko sankolo bɔrɛ don a ta o sankolo bɔrɛ n'i taara n'a ye ka taa pese o tuma na ka bɛlɛkisɛ tɔmɔ ka bɔ a la ka cɛncɛn tɔmɔ ka bɔ a la a t'i san bɔ bilen dɛ a t'i san bɔ bilen o tuma silamɛya donfini de bi yan nka a jogo tɛ yan mana ni ɲɔgɔn kɛlɛ nɔfɛ si t'i jɔrɔ k'a fɔ ne bɛ nin kɛ tan pour ne ka diinɛ ka kɔlɔsi danbe ti garde danbetigi den tun b'a fɔ ne bɛ nin dabila parce que nin t'anw danbe ye o danbetigi den kelen n'o donna diinɛ na o b'a fɔ ne bɛ nin dabila parce que nin t'anw ka diinɛ dɔ ye mais o bɛ bilen n'i ye kunun silamɛya lajɛ ka na anw lajɛ an t'an jigi tigɛ ala ka nɛɛmɛ na n'o tɛ a kɛcogo kɔni a y'o kɛ n bɛ bɔ n'i ye dɔɔnin Seydina Umaru tile la a bɛ silamɛw ka kiiri tigɛ waati min dɔw tun bɛ yen a bɔra Madinɛ burusi kɔnɔ dugu dɔ la k'a bɛ taa sugu la a yɛlɛ b'a ka ɲɔgɔmɛ kan ɲɔgɔmɛdennin b'a nɔfɛ ɲɔgɔmɛdennin tɛmɛtɔ taara se dɔ ka foro ma ɲɔgɔmɛdennin donna cɛ ka foro forotigi dimina a ye kabakuru ta ka ɲɔgɔmɛdennin bɔ o sara n b'a fɛ ka kunun silamɛya d'i ma ɲɔgɔmɛdennin sara ɲɔgɔmɛtigi y'a lajɛ a ko forotigi ma i bɛ n ka ɲɔgɔmɛ faga mun na o yɔrɔ bɛɛ ale jiginna ka bɔ ɲɔgɔmɛ sanfɛ a ye kabakuru ta ka forotigi bɔ o sara forotigi denw nana minɛ o y'a ɲininka fɔlɔ ko e ye silamɛ de ye ala fatu minnu b'i la e ye silamɛ de ye a ko ne ye silamɛ de ye silamɛ ti nkalon tigɛ silamɛ ti mɔgɔ namara a ko ne ye silamɛ de ye denw ko a ma n'i ye silamɛ
ni ku ye chrétien ko mutani ka créer chrétien fe mais comme ko ye islamien angata Seydina Omar be am ti doma dina ka kiri kanga tika to mena be tika ona na Seydina Omar sorai o ya je fo Omar nyana ko che yu fa te ko Omar ko ni nana ni ni Omar ko islamien de wa ako ane islamien ako ako ni mo ko foka abike to di ni somo ko majje an-nafsu bin-nafs ton sege ka dati kuma ni fara me dugu mina dana do kumenga do ka fe do kalfale do ni nzara ni tugo la ngo bitaya ibi sira dia mita dana mo ka dana fe do ma misi ko kwa ma ko ngolo tela ne tige do ikungo to de sira ni ni ga do ko islamai da luwere ne bolo mana i kamana gwane de ko islamai wa pour que angi toy on to do ne ptika ebla to de ikata mo ka dana ya fe sigi to di je to le tura akashira ako baruma ko yali ni nye islamai do jira ko ka ke garanti e bi so ni islamai do jira ko ka ke garanti islamai diga islamai do ma do المؤمن للمؤمن كالبنيان اسلامنا اسلامي وبكم فوق ني بيغو فرفر يكون كاكا كالا ويكون من ما اسلامو بيتي اسلامي تشكل اسلامي تشفلا او يكودي عمر فاما ني سرا كان موجه ماشي كان لو تيجي سونا كديو كغاراجي ما بروبليم تي غير كان مسيكي فا جما ayi kungolo lege ati ma do sina de do anye taraben chokoroba do ma le maniya tama shere mi chokoroba ina aya bolo kungo chokoroba la koni ni ati ko to do akoni yoro mina chokoroba do mulla ki do Abu Zar al-Ghafari Abu Zar ko ko ne de kodo Umar ko Abu Zar kana annana Umar kwama ko Abu Zar ako ni ne nunu fa anganga fa na kwa ta dana fe siga tikuma on dado akwa bi mo do jira ko bla garanti ko e de jira la ibado Abu Zar ko Umar ma ako madele ka cheni ka bi alai ako tumana ke bina bla garanti de la wa cheni de kanka fa eri do be no sira ba fa wa na manna ami fa e ko to woni uzare akolo tiga nangela je ako afa to me no billah ele man yani do alama le man ya do se do dama do de do kale man ya alama kale man ya ka kirama kale man ya ka kitabuma ani melekeo ani do namba afo do do ibisa ibta do alanyo voilà Abu Zarre chayni ga ku ilma ne do ako tema ne sheriyara mawre shite ni ala kelete wa anna muhammadar rasulullah in sheriyala ka fo muhammadu ala ka cide ma Abu Zarre fa ya blaka to garanti dade ay bora do jume après c'est jume me bo ay la ilaha illallah no makere mi ba ala kote no ma groupe mun fara ɲɔgɔn kan ala kote Abu Zarri chebla kata o kuma Abu Zarri bora Abu Zarri yala akara jumɛn ye el mahabus akara do ye sa asabota yala horo kera do ye la ilaha illallah ko akuma ko ma ko na mana fambi fa akota eri mi fora ni cɛ kan ka faga o la o ɛri surunyana Abu Zar n'a bɛ taa ɲɛgɛn na fo mɔgɔw bɛ yaala nɔfɛ k'a garde n'a donna ɲɛgɛn na o b'o jɔ ɲɛgɛnda la n'a tilara o bɛ bɔ n'a ye ɛri min fɔra o setɔ don siga t'a la ni cɛ ma na Abu Zar de bɛ faga i b'anw yɛrɛ dɔn bamanankan na dɔw bɛ na fɔ ko a y'a bolo kalama dɔrɔn i tasumanen na Abu Zar ko min kɛra ala kama nimisa t'o la fɔkɔwati surunyana Abu Zarri ye
dɔ wele a ko i bɛ taa fɔ n denw ye n b'a dɔn an tɛ ɲɔgɔn ye bilen diɲɛ na yan nka an bɛna ɲɔgɔn ye lahara n b'a fɛ taa fɔ n denw ye ko u k'u hakili to diinɛ na n bɛ min to u bolo sanu tɛ wari tɛ n bɛ diinɛ de to u bolo u k'u hakili to a la u k'a dɔn u fa sara ni silamɛya ka layidu n'a ka danaya de ni sujugu ma taga lahara a ko i bɛ taa nin fɔ n denw ye a sɔrɔla k'a fɔ Umaru ye ko a jɛna ni fali silamɛw u bɛna muru da cɛ kana k'u b'a faga u balila ka senkan mɛn ani pɛrɛnga a y'a bila n bɛ nalen aw kana faga n bɛ nalen dɔ ko Umaru ma ko mankan dɔ bɛ so kɔfɛ mankan dɔ bɛ so kɔfɛ o y'a ye dunankɛ min taara k'a bɛ taa danaya fɛn bila ka na o dunankɛ de mankan don a bolila ka na muru bɔ Abu Zarri ka na a ye muru da a yɛrɛ kan na a ko n kali la Ala la e ye mumini dɔ ye a ko nka i kan bɛ lahara aw k'u b'a faga Umaru ko Sɛdina Umaru ko ma fara ma ba ya jɔ a ko cɛ ma i bɔlen kɔfɛ saya da i b'a dɔn a b'i faga i bɔra i taara an ma mɔgɔ bila i nɔfɛ an t'i ka nimoro dɔn an t'i i sɔrɔ cogo dɔn e bɔra an yɛrɛ t'a dɔn i bɛ na mɛ munna e nana ka bɔ saya da ka tila ka n'i yɛrɛ don a da munna i nana a ko Umaru a ko ne nana jɛkulu o jɛkulu bɛ yen jugu b'a bɛɛ la a ko silamɛya jugu bɛ yen a ko ne ye silamɛya gafe silamɛya jugu kana n'a fɔ ko silamɛw ye ɲɔgɔn turu c'est-à-dire ka ɲɔgɔn don problème na ka sɔrɔ ka turu a ko ma y'an ka diinɛ ma o ye lebuba ye silamɛya jugu dɔ kana n'a fɔ ko silamɛw ye ɲɔgɔn turu ka turu Umaru ko a y'a fɔ a ko mɛ Abu Zar e tun bɛ cɛ in dɔn wa a ko n t'a dɔn a ko nka a ye kuma min bɔ a da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a y'o min bɔ a da a ko n b'a dɔn o fɔbaga ti nkalon tigɛ Umaru ko mun na e y'i yɛrɛ don saya da k'a sɔrɔ i t'a dɔn a ko Umaru ne y'o kɛ pour que silamɛya juguw kana n'a fɔ ko silamɛ dɔ banna ka dɔ jigin hali dɔ taara i ka da gosi dugukila fɛ ko sotigi b'a la ka kuma ka bɔ a ka so miliyɔn b'i ka so ye nka i ye mun kɛ n ka nimɔrɔku dɔ tiɲɛna dɛ n ka bɛɛ ni tiɲɛna yan fɛ nin nana i k'a lebu sutara i k'a jigi ka so sara d'a ma a manutɔ o ni nimɔrɔku tiɲɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la nka nafolo don n'i y'a sɔrɔ fɛn saba wajibiya kan maa o maa n'i bolo donna wariko la fɛn saba b'i bolo a diyara i ye a ma diya i ye i b'a di Ala ma ou bien i b'a dun ou bien i b'a di sitana ma a tɛ taa k'o da fɛ i b'i ba ka dɔ jigi tugu dɔ yɛrɛ b'i bipi dɔrɔn hali a t'i wele i bɛ tila ka taa a kɛra cogo di san min fɔra k'i ma dɛ i b'a fɔ sisan nka n'i m'a kɛ Ala ye a bɛ kɛ sitana ye cɛ k'o tuma na ale ye cɛ jigi tugu silamɛya jugu kana na fo silamɛ dɔ banna ka dɔ jigi tugu o kɔrɔ a y'a faga cɛkɔrɔba denw ko non a y'a to yen aw yafara o ka yafa ale de y'aw fa faga aw nana n'a ye kiri bi tigɛ a ko anw yafara n'anw fa ka nisɔngɔ dɔn anw de b'a minɛ Umaru anw de nana n'a ye k'a y'aw fa faga wa anw fana yafara an fa ka fagali kɔ Ala kama Umaru ko mun na ko pour que silamɛya juguw kana n'a fɔ ko silamɛ dɔ dɛsɛra k'a seko to ye Ala kama aw ka nin lajɛ ta ka na anw ye min yɛrɛ bɛ alimami kɔfɛ o kɛn bɛ ka fɛn di don a kama yɔrɔ dɔ la i bɛ taa faamaw fɛ yen f'u b'a fɔ a ye taa bɛn a la fɔlɔ a bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa polisiso la u b'a fɔ a ye taga bɛn a la fɔlɔ a ye bɛn a la ni sigiɲɔgɔnya m'a dilan balimaya m'a dilan an bɛɛ bi diinɛ kelen na o b'a dilan
mais n'allait une fois Jabiru a ko fani jema bi demsenu bolo mo sikile ta ko ko jela ma islamiyya de akuma bi dawda pre ngam ko ta ne be sabal ko wadu na do ta demsen fitini ako ko late ako musika yin ngale ke wa ngo yin ngale ke ako eske islamiyya demsen fitini ako eske islamiyya misiri fale do fodo do me klela maski yoro table ne ko tengo koroyi akwai yaban itaje muruna ne aya soro misiri fala me misiri mabili ko de jole do me mo ke me ko mo so passport ako konate akwai yaban itaje fo fina misiri kerefe kwa itaje tigi fe bi seli misiri kona ako nga misiri bi santani fila ko pa ma se ka do kase ako nga itaje tigi nunu ngele itaje to olu nyona keme de be misiri kona ya ango to na silamete otuma silamɛya bi kɛ ten an ti foyi ja sɔrɔ diinɛ na o la fɔ ɲɔgɔn nɛni kama diinɛ na tiɲɛ wele k'a wele f'a ye ala sɔrɔ kima dɔ bɛ yen n'i sera yen ala b'a fɔ a to ten sa min b'i kɔnɔ b'a kɛ olu de b'o kun ja dɔrɔn n'u y'a kɛ tan n'u ko taa a banna ani mɔgɔ tɛgɛla bilalen mɔgɔ min bɛ sɔnni kɛ i bɛ sɔnni kɛ ka se niveau dɔ la parce que i bɛ mɔgɔ min sɔn o bɛ dugawu k'i ye kumana ni dugawu nana caya ka fara ɲɔgɔn kan hakɛ dɔ bɛ yen n'a sera yen e tɛ kuma tuguni min b'i kɔnɔ ala b'o nɔgɔya sabanan ye fantan ye a kɛɲɛ tɛ mɔgɔ min kɔnɔ fɔ ye n da to ala ma ni mɔgɔ ko i ma ɲe n da to ala ma kana taa dɛ a fɔ a y'a ka bɔ ala ma fama dɔrɔmɛ kelen mɔgɔ min sera ka jamana ka dɔrɔmɛ kelen ŋanamu lahara ni buru fiyɛra i kɔnɔ falen de bɛna kɔmi kulu i yɛlɛ tɛ lahara n'o tɛ yɛlɛ ko bɛ yen dɛ nka maa tɛ ka yɛlɛ
mɔgɔw bi kasi ɲɛji bi ban o bi kɛ komi joli bi ban o bi yɛlɛma ka kɛ nɛ bi ban adamadenw ɲɛbolo torolen bi to ala yɛrɛ ko ten kwanji foyi mɛ lahara fɔ ŋunani k'a dama ye ma nɔgɔ yɛlɛko tɛ mɔgɔw bi jɔ adamadenw bi siran jinɛw de ɲɛ jinɛw bi kɛ ka mɔgɔw kori dugufara fɔlɔ mɛlɛkɛw b'olu kori filanan b'o kori fo ka taa se dugufara 7 sanfara fɔlɔ mɛlɛkɛw b'o kori filanan bi ten fɔ sanfara 7 n'o banna mɛlɛkɛba 2 bɛna ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka bɛɛ kori n'o banna mɛlɛkɛ 1 min na an bɛ kɛ tan n'o banna mɛlɛkɛ 1 min na an bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ ni ko i ka bɔ i bi belebele y'o don يقول المدير يومئذ أين المفر nta ɲɛɲini mako t'a la n ka sira t'a la o b'a fɔ ko boli yɔrɔ bɛ min e bɛ taa min n'a ma fara faama n'i ye fantan tɔɲɔ n'i balo bɔra fantan kɔ lahara don i b'a sara o de la ne t'a dɔn mɔgɔ min b'i ko kalama dɔɔnin Mali kɔnɔ ne t'a dɔn maliyɛn b'i bolo ja Mali fanga nɔfɛ cogo min na non fanga daminɛ tɛ o a bɛ laban cogo di aw k'aw kun jɛ k'a lajɛ ta faama jumɛn ye ka fanga laban Mali la ni lebu tɛ aw k'a lajɛ ta hali bi lamɛnbaaw b'o nɔfɛ ka taa kana fɛn daminɛ lajɛ akibatu lajɛ a laban ye mun de ye wa kira ka dugawu bɛɛ la ala kɛra ma ɲinɛ laban kɔ Allahumma asina akibatana fil umur ala ka laban ɲɛ laban ka di dɛ k'a ye ne bi taama hali ala ma taa muso kɔnɔma o bɛ fɛrɛ ka jigin gudɔrɔn kan n'o tɛ sira t'i bila e ye ka tila ka e lajɛ o dugu kelen kɔnɔ i bolo 2 da min kɔ dɔw ta min datugu aw ni ala cɛ maa kan ka bolo nɔfɛ a ti k'o laban lajɛ a ye k'o laban lajɛ o don ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba dɔ la si ta ye biriki da de wa anw ka faama fana ni faama kɛra 100 ye a boloci n'a gendarme n'a douanier ni 100 don i bɛ taa sɔrɔ 80 o de kɛra dugutigi y'a fa fɛ yen i bɛ se ka dɔ mankan mɛn hɛ e t'a di polisiya la o de b'a dilan ni maa jogo tiɲɛna fani ye pɛntiri de ye fani tɛ se ka maa si yɛlɛma a bɛ komi o b'a fɔ ko forokiya ye silamɛfin ye nkalon don forokiya bi dɔ kana kulusi t'o kɔrɔ o o tɛ se ka kɛ silamɛfin ye fani ye pɛntiri de ye ni mɔgɔ kɛra so ye n'i y'a don kulusiya la o sonyɛni kelen don ni mɔgɔ kɛra so ye n'i y'a bila alimamiya la o sonyɛni kelen don o kumana ni anw dɛsɛra den min de la an b'a fɔ k'a don faga la ɲumanw bɛ yen o ɲuman kelen-kelenw n'olu banna bɛɛ dugukolo min meleke cɛkɔrɔba b'a ka nɛgɛso kan a yɛlɛlen t'a kan dɛ a bɛ ka nɛgɛso kolonkolon gɔsɛ de b'a kɔfɛ gɔsɛ denmisɛnnin dɔ y'a fiyɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ mobili kɔnɔ n t'a dɔn karamɔgɔ fɛ Usman Seku Madani Ayidara Ala ka hɛrɛ k'a n'a ye denkɛ bɛ se ka laban n taa karamɔgɔ fɛ dugawu ɲini na ala bɛ fɛn dɔw kɛ kumakɛla i bɛ bɔ i bɛ bɛn ni fɛn dɔw ye tɛ i ka kuma a jigira n kɔnɔ de n ka n jɔ muganni min bɛ n kun na n k'a di cɛkɔrɔba ma an y'a ye a fɛrɛ ten denmisɛnnin dɔ y'a fɛ ko fari ti cɛkɔrɔba ka nɛgɛso la cɛkɔrɔba ko n den ne yɛrɛ tɛ se ka taama n bɛ nɛgɛso in de kolonkolon ni mɔgɔ si birikila ka se yɔrɔ dɔ la nɛgɛso in de bɛ kolon n bɛ nɛgɛso de kɛ sen wa dɔgɔ min filɛ n kɔfɛ nin ye dɔgɔ tɛ dɛ gɔsɛ de don o dɔgɔ min filɛ n kɔfɛ n bɛ t'o de feere n'o bɛnna min ma o de bɛ k'an ka surafana seri ye a ye wari dɔ fɔ ko cɛkɔrɔba k'o sara cɛkɔrɔba ko n'o bɛ ne kun na ne tɛ nɛgɛso kolonkolon ala ma den di yan ne bɛ bɔ de b'a ɲini ne ye mobili jɔ kɔfɛ ne nana kuma kɛra cogo di cɛkɔrɔba donna kuma na
bi ka wari min sara ko joli don cɛkɔrɔba y'a fɔ ne ye wari di cɛkɔrɔba ma o ka kan wari ɲɔgɔnna fila ne kun na ne y'o di cɛkɔrɔba an denkɛ a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ peut-être cɛkɔrɔba ka garijɛgɛ jakun don a y'a lajɛ ne ye wari in ɲɔgɔnna fila di cɛkɔrɔba ma a yɛrɛ y'a ka wari lajɛ a ko cɛkɔrɔba ni wari in ta kan faama si ti hɛrɛ sɔrɔ morinasi ko t'o la baganko t'o la faama bi komi ɲɔ ka angɛrɛ o de ye nɔgɔ ye n'o kɛra kɔrɔ ɲɔ bi yɛlɛ faama ka angɛrɛ ye fanda dɛmɛni de n'i pan'o kunna i bi firi da o ti yɛlɛma fiyewu cɛkɔrɔba minnu bɛ yen a y'u ɲininka kɔnɔ dɔ bɛ yen ko sɛgɛjɛni bi fan fila de da minnu bɛ burusikɔnɔna kalama dɔɔnin sɛgɛjɛni bi fan fila da njubani bi fan fila da mais njubani den ka ca ka tɛmɛ sɛgɛjɛni kan i bɛ bɔ musori in kɔnɔ sani ka se gudɔrɔn na i bɛ se ka njubani 100 kɔnɔ mais i bɛ bɔ yan fɔ Sibi tuma dɔ la i ti sɛgɛjɛni filɛ mun na a bɛɛ dun bɛ fan fila fila da parce que sɛgɛjɛni balo o ye kɔnɔtɔw den fitininw de ye ale de bɛ yaala dɔrɔn ni kɔnɔ ye fan da fo a bɛ to ka taa kɔlɔsi ni kɔnɔ fan tɔrɔ la o den fitinin si bɔbali ale b'o den ta k'a denw balo n'o ye ala b'o tuma na komi e balo ye nin ye sa e ti caya tuguni wa mɔgɔ o mɔgɔ ko ne ti lafiya fiyewu fo ka mɔgɔ fila nin yɔrɔ fara ɲɔgɔn kan i sigi dɛ i bɛ laban degun de la wa i ye minnu mago sa i bɛ tila ka siri olu de la Senali y'o de fɔ ko diɲɛ laban faamaw k'o balo bɛ bɔ fantanw de kɔnɔ sogonga naani na k'a y'a sɔrɔ banabaatɔw bɛ yaala ka taa fɔ kɛnɛbaatɔw ye ko ala ka lafiya d'aw ma Senali ko k'o tɛ dɔwɛrɛ ye k'o ye diɲɛ laban waati de ye waatigi de kan ka yaala k'aw ka quartierw lajɛ fanga joli bɛ yen ka yaala ka taa wari di fangaw ma mais bi fanga bɛ yaala a bɛ taa waatigi fɛ yen waatigi bɛ tila ka fɔ ko wari tɛ yen ka sɔrɔ don o don mɛlɛkɛ fila bɛ ala bolo ni tile bɔra ka ban sani walaha ka se mɛlɛkɛ fila bɛ dugawu kɛ ala ni mɔgɔ min y'a ka wari ɲini k'a mara bon ne jigi o kunna n'a ye dɔrɔmɛ 20 mara 60 tiɲɛ a kunna nka ni mɔgɔ min y'a ka wari ɲini ka jigi tugu n'a ye n'a ye dɔrɔmɛ 1 di a sara 100 maa ta ka sa tɛ sɔrɔ ka tɛmɛ nin mali kan wari ti foyi bɛ wari la saraka ti foyi bɛ wari la a bɛ komi arabula don dɔ arabukɛ a y'a den don jati kalan na ko économie wa n'o ye 20 sɔrɔ o tuma o b'a lajɛ an ka 5 mara ka 10 kɛ tan o tuma ka 5 dɔ in kɛ tan ka 5 dɔ in kɛ tan ale y'a den don o la mana den bɔra kalanyɔrɔ la ka na a nana tile damadɔ min k'a fɔ a kɛrɛfɛ a n'a fa kɛrɛfɛ a ko bon a ko mais ko nin ye mun ye i mana wari min sɔrɔ i b'a bɛɛ nin ni min nana dɔrɔn ko bana bɛ na i b'o ka fura sɛnɛ dɔw ma e bɛ joli mara joli bi mara a ko a den ma a ko n den a ko ne bɛ wari min mara a ko i t'o mara mɔgɔ bɛ juru don ala la o a bɛ fɔ ko a ye misiri jɔ e bɛ na tɔni 1 wari di misiri mɔgɔw ma u bɛ misiri jɔ n'a ye ou bien i bɛ tapi san k'a bila misiri kɔnɔ o tumana don dɔ n'i degunna ni janfa wulila sini an bɛ i datugu kaso la nkalon don i datugutɔ de don nkalon dun tigɛra mɔgɔw ka yɔrɔ to yen n'a fɔ ala ye ko mun ye tapi min bila sɛbɛnni kɔrɔ misiri kɔnɔ tapi 2 de kun don mun y'a dabɔ lahara kama nka 1 baraji di yan don ni ninnu cɛ juru bɛ to ala la de i bɛ bɔ o ko la o kɔrɔmasuru ti dɔwɛrɛ cɛ 3 min bɛ yen sɔrɔ ye musilimu na n'u donna buluwo kɔnɔ o kisa tɛ kisa dogolen ye a kɛ ala ye dɔrɔn
juru ti to ala la juru to fama mina ala tebe ak ala anga ni ma ke ala isa aw man na ko na ti ala soro ha je saba do na ko ko yala to sa fina do na ko wala do ko da lamu ya ce kuma ti gaba ma kelen ko hanko mi an tuya ne a to kelen ko ai an ti tuya ma shiti aula mi ye fenge alai o mo shiti aula an mo sabala mi de la ka fenge alai a kelen ko la ke da ko ne fenge alai fenge alai de bara de do men ga so aya ka bara ke ka ba ta ko abulla ka ta ka kalu sara to bolo ma ka sara da ne ya ka sara do da ba wala do ko she ka ta se ba ma ani saka fo ka se mushima mana bara de na do mi na ko ga ka sara da ma nya do mi se ka mishi biri o do o no da ma na ma so ma ngwa ma mishi wala fle ni o de tai apo ala na ya soro ne yo ke e kama e dun b'a dɔn ne tun bɛ se ka misi kelen feere k'a ka sara bɔ a la ou bien n bɛ se ka misi nɔnɔ fana feere k'a ka sara bɔ a la mais ala ni m'o kɛ fiyewu fo n ye misi wɛrɛ de di cɛ ma parce que a ta don n'o kɛra e kama kulu o da yɛlɛ an ka taa ni nin t'i bolo i b'i bɛ golo la dɛ i bɛ dɔn mankan mɛn ala tɔgɔ ma ɲi e y'a ta ala ne ka ala tɔgɔ ba ma ɲi ala tɔgɔ ba ma ɲi e ye mun kɛ ala ye fandan joli nana do e ka fi sabilillah ye joli dum million bi kuna fi ba la je bilemani mi ma la duru ni fla fla ko bo wadi ka million to ko eta do ko ni ya ke ala ba sara di sara ka ti fu bo wa sara ka ti fu bo no bi ku ngolo no jayo ke ro mi na ko ala na so ne ni nge ka ma ku lo dai ala e ku lo dai le ko bi bo afa me ku lo ti bo afa kele wala ke do ko ala ko daga ma ne ko mi yala mi balo ni ka dimba ko do kera ngile na ka yala ma balo so ko be ni ka ko wala sele ko fe na nono do so ala ne ko mi se ka nono yi parce que ko be na ngani ma nono mi ntara mba no fe nya soro mba suno wala ne ka mba kunu ka nono dama nsira na mina ka suno che ala ne jora mba ka dala ni nono yi kogo binena sunogo bena ne masigi masunogo parce ni sunogora mba kogo to bise ka wuli na ko ta misiri la na ma dumini ka bidi ko ala ko na so ne jora mba ka dala fo ka se fatiri ma ne ma nono mi mba bora ka